sɔrɔ ka na n'a ye fɔlɔ an tun bɛ saribɔn san 500 500 nka bi a bɛ fɔ 1200 1300 la o fana n'a ta a tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ. Fati Zormɛ ale kɔni ye feerelikɛla ye sugu fiyɛ in kɔnɔna na a b'o gɛlɛya sɛbɛntiya an ye. Gɛlɛya bɛɛ b'an kan bi saribɔn ko gɛlɛya b'an na lɔgɔ ko gɛlɛya b'an na ji ko gɛlɛya b'an na n'an fɛn fana ka gɛlɛn muso yɛrɛ bɛna n'an san yɛrɛ u ka wari yɛrɛ ti dafa bi de sɛgɛba bɛ musow de la. Tijani Wedraogo VO Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw ka fɔ ɲɛna halisa bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan la nin waati in na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ jɛmukan in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 Ntomi ani 4 kan Côte d'Ivoire kaw fɛ Abidjan a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 Ntomi ni fu kan Gao kaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 Ntomi ni 1 kan Tumutu kaw fɛ yen nɔ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 Ntomi ani 3 kan fɛn min ye Bayangara kaw ye Koro fanfɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ani Ntomi ani 2 kan ni minnu fana bɛ fɛ k'u sɔgɔ an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ nin waati in na an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka pagew kan Facebook Instagram ani YouTube kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni a yirala k'a fɔ ko yaasa ka dɔbɔ sɔrɔw nasiraw gɛlɛyaw la ani ka se k'u ka dansago kɛ wale mɔgɔw kɛlɛ kosɛbɛ Burkina fangatigi ani a fangaso ɲɛma kotigiw n'a u bɛ wele nanzarakan na ko ministriw olu jɛra u ka sarawari fankelen kɔ k'a labila faso ye ka o kɛra sababu ye ka dankari kɛ hakilina talen kunna u ye mun ka fanga daraki n'o ye Damiba ye olu tun kɛlen bɛ ka hakilina min ta ka dɔ fara u ka fanga u ka sarawariw kan ani kotigiso mɔgɔw ka sarawariw kan fo 100 ani ɲɔgɔn o sanfɛla la Kader Traoré ale ye VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Wagadugu ale bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna aw ka hakɛto b'a la Alidu Wedraogo ka bɔ Bobo Julaso ale bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna. Kunu Burkina Faso ka gouvernement lɔgɔkun ɲɔgɔn yera min conseil des ministres ye sariya caman tara sariya min ko bi Burkinabɛw bɛɛ lajɛlen dara bi o ye min tara ka ministriw ka sara jigi fo tilancɛ ani président yɛrɛ Ibrahim Traoré ale ko a karira président Sara kɔ a ka jala min capitaine ye ko ale na to ko o sara le ta bi bubokanw b'o hakilinata di nin ko nin kan a mana wari yala yɔrɔ a nana dugu nin yelo kama donc an bɛɛ yɛrɛ ka ɲi k'an bolo fara ɲɔgɔn na ka a dɛmɛ puisque dugu ka se ka sɔkɔ a nɔ na wala hakilinata ɲɛnama ninnu sa yɛrɛ nana a mana nata kama nana de k'a bɛna adamadenw bɔ sɛgɛn na hakili ɲɛnama tɛ ne fɛ a tun ka ɲi ka sara budget sara dɔ le voté ale ye voté ne tɛna sara ta comme président tɔw mais ne ka sara ye nin de ye an b'a dɔn mo sara dɔ b'a ye président sara kɔnɔ n'o tɛ nin na e ka capitaine sara dɔrɔn e dun ye président ye bon président ko bɛna nana e bɛna o président ko bɔ min wari bɔ min ka président ko nin kɛ n'a ma sara caman n'a y'an ladon ka ɲɛ o k'an ka jamana fɛngɛ ka ɲɛ o a ka d'an ye. Ni président ka ta ka sara fɛ peut-être avantage wɛrɛw b'a ye kɛ indemnité wɛrɛw t'a ye bon disais que bon mɔgɔ bɛɛ fana n'a ka ko minɛ cogo don dɛ voilà n'a nana n'a ka idée ye an b'o se ka min kɛ dɔrɔn k'a bonya k'a dɛmɛ a ka se ka jamana basigi cogo min na. Ale min Burukina ɲɛmɔgɔ ye a ka ɲi ka sara caman ta mais comme a yɛrɛ ko ale tɛna sara caman ta ni k'ale tun bɛ min ta ka kɔrɔ k'ale b'o le fɛ c'est bon baasi t'ale la n'o tɛ a ka ɲi ka sara caman ta parce que a bɛ baara ɲɛnama kɛra. mais a kana da a ka sara ma a fana ka flair kɛ tɔw bɛɛ fɛ mun bɛɛ bɛ fɛ ka yuruku kow kɛ a ka bama ka se ka o bali o kana se k'a kɛ ni a ye fɛnw sɔngɔ bila cogo min na a k'a to mɔgɔ bɛ bɔ ka contrôle kɛ
ka filɛ est ce que min fɔra ale lo bi kɛra parce que même n'ale y'a ka sira jigin et puis tɔw continuera ni ko façon dɔw ye i bɛna n'a ye a tɛna se ka nafa. Alidu Wedraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Awa sisan an ka Modibo Dambele lamɛn a bɛna fɛn min ye l'Amérique jamana ka kalata kalata minnu kɛra novembre kalo tile 8 tɛmɛnenw na o kunnafoni labanw di an ma. Ameriki jamana ka bɛrɛbɛrɛtɔn républicain olu kɛlen ka sebaya sɔrɔ u ka wasadenso filanan na mun bɛ wele ko chambre des représentants b'a yira k'a fɔ ko Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ale ka hakililaw jamana baarali la o bɛ sɔn ka na talo gɛlɛya caman na a ka san 2 tɔ laban nata la ka da kan républicainw bɛna lajɛ ka se k'u yɛrɛ ka jamana joli hakilila o de bila sen kan républicainw u bɛna sɛgɛsɛgɛli baara caman bila sen kan Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ale kan a ka fanga ani a ka denbaya ni laseli kɛra Lisa Mascaro fɛ ni ale ye kunnafonidila ɲɛmɔgɔ ye Associated Press la congrès la a ko u ka hakilila bɛ kan ka bila sen kan ko nka républicainw u ye layidu ta k'o ye ka dansigi Washington démocrates ani Maison Blanche Ameriki famayaso jɛman la olu ka sɔnni sigili la fanga kan ni laseli kɛra Mascaro fɛ sebaya sɔrɔli congrès la a bɛ sɔn ka kɔlɔlɔ fɛnɛ caman bila sɛgɛsɛgɛli Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Donald Trump ma u ka dankari jugu min kɛra janvier kalo tile 6 san 2021 fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ Kevin McCarthy ni ale ye républicain mun bɛ bɔ Californie ale bɛ sɔn ka na kɛ u ka chambre des représentants o ɲɛmɔgɔ ye ni McCarthy sera ka kɛ chambre des représentants ɲɛmɔgɔ ye a kan ka i ɲɛsin a yɛrɛ ka tɔn kɔnɔna ko gɛlɛyaw ma. Ni farafina ka san kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ la belebeleba ye a y'aw sɔgɔ VOA kan yasa ka se ka farafina ka farikolo ɲɛnajɛ manti k'o seli kɛ ni an ka kunnafoli ɲɛfɔli kuncɛlenw ye ka kɔn tulon ɲɛ ani tulon kɔfɛ dolo minnu bɛ bɔ kɛnɛ kan tolɔntankulu degeli karamɔgɔw ali tolɔntannaw wa an kana ɲina fɛnɛ balɔntana kanubagaw ka an tolon k'an sewa ni tolɔntan damu ye ɲɔgɔn fɛ. Arabadona AFP cakɛda kunnafoni cakɛda ka laseli la yirala k'a fɔ ko Faransi jamana ye kɛlɛkɛminan caman di Niger jamana ma ka u ka sɔrɔdasiw dɛmɛ u ka dansago kɛwale kɛlɛliw la. Modibo Dambele bɛ a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Nin b'a a kɛ hélicoptère gazelle 5 ye pari ye mun di ka hakilila mun ni a bɛ wele ko ka lakɔkɔli kɛ hélicoptère ale koɲa la Niger finitigilakaw ma ni Faransi ye nafolo mugu min don ye a bɛ taa fɔ euro miliyɔn 24 la ni laseli kɛra Sylvain Ité fɛ ni ale ye Faransi ka lasigidenso o ɲɛmɔgɔ ye janjo dɔ sen fɛ mun na u ye pankunu 2 di arabadon Niger finitigilakaw ma Niger saradasiw ka minisiri ni o ye Alkasum Indatu ye hélicoptère dili hakilila fo a y'a yira k'a fɔ ko nin b'a danganiya k'a fɔ ko Faransi ka kokɔrɔma doli ni siga tɛ mun na ka ɲɛsin Niger jamana ma jatigɛwale kɛlɛliko la minisiri a ye foli kɛ fɛnɛ ka da ka baarakɛɲɔgɔnya mun bɛ Niger finitigilakaw ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ mun y'a to a ka kuma la ko Tilaberi ni ale bɛ jamana tilebiyanfan na ani a bɛ danbɔ ni Mali jamana ye ko sɛnɛkɛlaw sera k'u ka sɛnɛfɛnw sɛnɛ basigi kɔnɔna la ɲinan san kɔnɔna la ko jadi siganamɔgɔ minnu bɛ yen k'olu tun ye dankariliwale firi nin yɔrɔ in kan kabi san 2021 ka nijuguya firi faso jama mɔgɔw kan u ka duguw la ani u ka foro kɔnɔnaw la ko mun tun nana ni baloko dɛsɛ a yɔrɔ la. An ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Senatolontan kanubaw diɲɛ fan bɛɛ fɛ u sigilen bɛ ka ɲɔgɔn danba min ma kɔnɔ Coupe du Monde ko don awɔ Qatar 2022 a sera ka ban ka da kan kari nata a bɛ daminɛ Ghana sen bɛ jamana 5 la minnu bɛna farafina jɔyɔrɔ fa Qatar kɛnɛ kan bi kunɲɔgɔn n'o ye alamisa nata ye novembre kalo in tile 24 Portugal Ghana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Ghana ka boko fɔlɔ ye Mohamed Danyoko VOA lasigiden Bamakɔ bɛ dɔ ɲɛfɔ an ye Ghana ka jɛkulu kan n'o y'a ka senatolantanaw ye minnu sugandira a dege karamɔgɔ fɛ. Nin bɛna kɛ a siɲɛ 4 ye Ghana ale sen ka ye dolantan belebele min a bɛ diɲɛ kun kan n'an ko ale ma ko Coupe du Monde. Ghana a bɛ kulu min kɔnɔna la ale ni jamana minnu bɛ yen o de ye Portugal, Corée du Sud,
ani Uruguay u ka kulu kɔni maa minnu bɛna bila o ɲɛma o de ye Andre Ayew ye n'ale bɛ dolanta kulu na nin waati na n'o ye Al Sadd ye n'o yɛrɛ bɛ Qatar jamana kan maa 26 o de welela ka se ka taa dolantan kɛnɛ kan maa 5 kɔni bɛ o la minnu kɔni bɛ dolantan Faransi jamana yɛrɛ o kan dolantala kɔrɔ dɔw kɔni Ghana kulu in na olu ma wele olu cɛla maa minnu i n'a fɔ Mubarak Wakaso Richmond Boakai Jeff Sloop olu ma wele Zeyna nka celu kɔlɔsiba ko o bɛ sɔn kɛ Ghana la kosɛbɛ sabula Joseph Walcott ani a nɔrɔbila Richard Ofori olu kɔni si sentina ye nin kɛnɛ in kan ka sabu kɛ u joginen don wa mun ye Laurence Ati Zigi ye ale de kɔni na kɛ celu kɔlɔsiba ye ale dɔnnen tɛ kosɛbɛ bi alamisa novembre kalo tile 17 mun ye badenya balontan ye o bɛ kɛ Ghana ani Suisse jamana ni ɲɔgɔn cɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye degelikɛ karamɔgɔ ye a ka se k'a ka cɛdenw olu lahala dɔn yanni ta ka don furubamugu la dimanche novembre kalo o tile 20 Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. halisa farafina jamanaw ko kun kan kubujumoni kɛnɛ kan Senegal ka bɔ ko fɔlɔ ntɛnɛn nata don novembre kalo tile 21 Senegal ni pays-ba de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nka sigasiga bɛ Senegal sɛnɛntɔlɔntana Sadio Mane ka yeli la Qatar kɛnɛ kan ka da kan a bananen don ko bɛ ka taa cogoya min na Qatar ɲɔgɔndan bɛ sɔn ka kuncɛ k'a sɔrɔ Sadio Mane ma ye kɛnɛ kan VOA lasigiden Dakar Nama Jara. Senegali ka cɛlu dɔnna ŋana forobatɔlantan tariku kɔnɔ ani a ye tɔlan nsanu lama Ballon d'Or sɔrɔ siɲɛ filanan na ɲinan san in na n'o ye Sadio Mane ye n'a b'a tani filanan la tɔlantan na an bɛ waati min bi Senegali forobatɔlantantɔn nin dalenba kan kosɛbɛ Sadio Mane n'a bangena dugu min tɔgɔ Bambali jamana worodugu yanfan na n'i ye 100 sara ta i b'a sɔrɔ cɛlu 50 a kelen ɲɔ don tɔlantan na Senegali forobatɔlantan kɔnɔ nka sika b'a kan a ka tɔlantan diɲɛ tɔlantanba in na Qatar jamana na ka da kan a jogina o kɛra gɛlɛyaba ye Senegali dege karamɔgɔ bolo Aliou Cissé. Ce n'est pas quelque chose de mince pour un entraîneur, pour l'équipe. Ka je Sadio Mane ko o tɛ ko nɔgɔ ye dege karamɔgɔ ni tɔlantantɔn bolo n bɛ se k'a fɔ hali farafina tɔlantan ko la bi a ta hakili la k'a tɛ tɔlantan nka jagoya don an ka miiri o la tuma min ni Sadio Mane sen tɛna yala. J'ai pas envie de parler d'absence de Sadio Mane, même si au fond de ma tête j'essaie de m'y préparer. Nafa jumɛn bɛna kɛ Senegali tɔlantantɔn na ni Sadio Mane tɛ yen Senegali tɔlantan na kɔrɔbalenw ni jamana tɔlantan ko ɲɛmɔgɔso mɔgɔw dɔw bolo nin jaabi ka nɔgɔ Yatma Diop ye Senegali wara kɔrɔbalen dɔ ye. Sadio, c'est vrai, c'est une valeur internationale, mondiale. Bon, mais s'il ne joue pas, s'il ne peut pas jouer. Sadio Mane tiɲɛ don nafa b'a la fan bɛɛ nka n'a ma na tɔlantana tɔw bɛna baara kɛ n'a tun bɛ yen o tun bɛ ɲa kosɛbɛ. Si c'était ça, c'est pas la peine, c'est pas une équipe. Oui, c'est un joueur très important. Tɔlantana minnu n'u si hakɛ ye san 23 ye Senegali u ka dege karamɔgɔ Demba Mbaye fana y'a hakilina fɔ Sadio Mane nabaliya kan. Awɔ tɔlantana nafamaba don nka i n'a fɔ dege karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na kunnafonidilaw ɲɛna tɔlantantɔ in na ne hakili la cɛlu donna ɲumanw b'an bolo ne dalen b'u la a kɛra Bulayi ye walima Iliman walima a bɛɛ n'u bɛ se ka Sadio Mane jɔyɔrɔ ta n'a tɛ yen. Tɔlantana ɲumanw bɛ yen nka cɛlu donna ko bɛ Senegali waraw la Sadio Mane tun b'o jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ o ka kan ka fɔ wa kow tɛna nɔgɔya o ye Mor Bassine Ɲa ka hakilina ye kunnafonidila dɔ farikolo ɲɛnajɛ kan. Je vois pas la ligne d'attaque aujourd'hui capable de porter cette équipe dans la mesure où ne ɲa tɛ cɛlu donna la tɔlantana ninnu na min bɛ se ka nin tɔlantantɔ in ta bari Ismaël Sarr Boulaye Dia ani Famara Diédhiou u ka tɔlantantɔw kɔnɔ u tun tɛ tɔlantan kɛ tuma bɛɛ. Ce sera très difficile pour le Sénégal d'aller au-delà même des huitièmes de finale. Senegali teranga waraw ka tariku kɔnɔ Sadio Mane ye cɛlu 34 dɔn n'i ye cɛlu 25 ta fana i b'a sɔrɔ a sen bɛ cɛlu 12 labɛn dɔnni na a joginen bɛna gɛlɛyaba lase Senegali forobatɔlantan ma nin diɲɛ tɔlantanba in na Qatar jamana na ni Senegali jamanaden bɛɛ tun sigilen don ka kɔnɔ nka an bɛ waati min Sadio Mane kɔni bɛ ka furakɛ fɔlɔ Almayi jamana na kabini tɛnɛ Senegali dege karamɔgɔ Aliou Cissé ni tɔlantana 25 bɛ Qatar Sadio Mane dɔrɔn de b'a jɛ. VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Danyoko Bamako Nama Jara Dakar ani Siaka Traoré Bamako a k'an bɛn sini juma novembre kalo tile 18 san 2022 in na.
an ye kunnafoni minnu sɔrɔ n'u donna u garisigɛ la a bɔra k'olu de lamɛn sisan nin ye dansigi kɛlen ye an ka bi jɛmukan na jɛmukan in labɛnna Cheick Thioro fɛ ani Senemu Keyita a laseliw kɛra aw ye ne Keyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka nɛgɛ kunnafoni siraw la nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. Kaviya bamra wele kada mina itajeni mani bota mele kodi ala mo kelembe imra wa itajeni kodi ala mo kelembe dongili la mina mo ganyo la mo kelema sabu mando maremu ke wele itajeni ibariga ke mana ni romete ke na munu bangone fo monsa e saka yajiru fo kono be kumane